MCT jabarani filɛbagaw ka sɔgɔ radio emergence la aw ni su kunnafoni bulon nin ye a dayɛlɛlen aw ye bamanankan na sani an ka don kunnafoni kɔnɔ an bɛ don bakurubaw la ni ka o da aw kulo kan. I n'a fɔ kɔrɔlen ko min ye décembre kalo tile 30 ye maaw kɔni bɛ a ɲɛnamaya kosɔbɛ min kɔnɔna na musow kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ni ka taa u yɛrɛ labɛn ka ɲɛ. A bɛna walawalali sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na kunnafoni kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ décembre kalo tile 31 ale bɛ ɲɛnamaya kosɔbɛ sufɛla la ni ka taa bila san janvier kalo tile fɔlɔ la. O kɔnɔna na maaw kɔni bɛ dumuniw kɛ min ye sɛw ni kamiw ye. An bɛ donni min na i ko bi sɛ ni kami a sɔngɔ yɛlɛn bɛ kosɔbɛ an ka suguw la. Nɛgɛsobolilaw olu ka san jɔnjɔn tako 4 na o kɔni kɛra ni a ɲɛmaya kun bɛ Jɔnkuda Tarawele bolo. Nin waati na an bɛ don kunnafoni kɔnɔ ne ka a walawala aw ye min ye sigikafɔba ale kɔni bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ nɔ min ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye. Jamana a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ni ka a fɔ a bɛ se ka a yɛrɛ bɔ cogoya min na. Bɛɛ lajɛlen kɔni taara i hakilina di jamana a ka se ka jɔ min ye Mali kura ye o ka kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ka i yɛrɛ sɔrɔ. O kadara kɔnɔna na an sera Yakare Baba Jakite ni ale ye RPDM vice président a ka ɲɛfɔli kɛ an ye sigikafɔba kan. An ka jɛ an ka a lamɛn. An y'a ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw u bɛ k'u se kɛ Mali lakana sira kan. U bɛ k'u se kɛ Mali gɛlɛya caman bɛ yen politiki ko bunakun kan. O de y'a to u ye weleweleda kan bila ka se maliyɛn cɛ n'a muso ma k'an ka na ka sigi ka kuma o gɛlɛya olu kan. Anw RPDM anw tɛ se ka wele Mali ko la anw ka kɛ kɔmɔgɔ ye. O de kosɔn RPDM k'a ta Mali kɔnɔ yan fo ka taa se Mali kɔ kan. Assise kɛra fan o fan RPDM sen yera ko la wa u kɛra a jɔyɔrɔ kɔnɔ. O de y'a to an bɛ halisa foli lase jamana ɲɛmaaw ma. U k'u jija ni assise minnu kɛlen filɛ nin ye ninnu ni tɛmɛlenw kana kɛ kelen ye. Adamadenw y'u haminanko minnu fɔ cɔ u ka olu ta en considération. U kana taa kɛ baara nin bannen kɔfɛ ka t'u hakilinataw sɛbɛn ka na o bila. Maa si tɛ jamana in kɔnɔ min tɛ jamana in kungo dɔn. Adamadenw taara ka taa assise in kɛ u y'u haminankow n'u jɔrɔnankow de fɔ. An b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ fanga Ala de b'a di. Fanga ye waati ni ko de ye fana. Maa si kelen tɛ yen min bɛ to fanga la bada bada. N'i y'i jɔ k'i miiri o la i kan k'a dɔn ko ni Ala ye dɔɔnin d'i ma i kan k'i tilen Ala yɛrɛ ka sira fɔlen kan. Ka d'a kan i b'a dɔn i tɛna to a la bada bada. Fɛn kelen min ka masaya tɛ ban o dan ye an daba Ala ye. Donc ne b'a ɲini cɛmancɛ fanga a bolibagaw fɛ u k'u miiri Mali ka sɛgɛ la. U k'u miiri maliyɛnw ka ɲani na. U ka assise ani an kɔrɔlen minnu ye olu kana kɛ kelen ye. U yɛrɛ ko ten ko pour la refondation du Mali. Donc a ka kɛ assise ye min ye Mali refondation kura ye. An b'o ɲini an ɲɛmaaw fɛ. An bɛ duwawu don kɛ ka taa an ka sɔrɔdasi minnu finitigilaka minnu ni olu ni tora jatigɛwale kɛlɛli la an'u ka denbayaw an bɛ tasi bila kɛ ka taa olu fan fɛ. An bɛ foli lase Mali teri jamana minnu n'olu ka finitigilakaw fana bɛ yan ni don o don no olu de bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ Mali kosɔn. An bɛ foli lase u ma ka tasi bila kɛ ka taa u fan fɛ. An b'a ɲini san 2022 min daminɛtɔ filɛ Ala k'a kɛ hɛrɛ ye Mali ma. Ala ka Mali tila a juguw la. Ala ka Mali don a jugu kalodibi la.
I n'a fɔ n da sira ma cogoya min na bakuruba fɔlɔ la min ye disanburu kalo tile 31 ale bi ɲɛnamaya fo ka taa bila san janvier tile fɔlɔ la maaw fɛ o kadara kɔnɔna na min ye musolakaw kɔni ye olu caman bɛ u yɛrɛ labɛn ni ka ɲagariyaw kɛ kosɔbɛ an ka kunnafonidila Umu Kone ale ye jateminɛ kɛ nin kan. I n'a fɔ laadala ko an balakaw ani cɛmisɛnw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka wuli nin waati na ni ka to ka labɛn sabati 31 ale ɲɛnɛmayali kama ka an ka jamana yɛrɛ kɔni bɛ lahalaya min na ka kɛ ni lakanabaliya ani gɛlɛyaw ye o bɛ ka kɛ sababu ye ni ka sanni feerew kɔni sumaya kosɛbɛ. Natin a gɛlɛyalen don client bɛ ka na wari t'u kun parce que an b'a ye 31 tɔw la o bɛ na i mana prix fɔ o tɛ kuma caman k'a la ɲinan a gɛlɛyalen don yɛrɛ de. Parce que an client bɛ ka ɲɔgɔn sama prix nɔfɛ dɔrɔn o b'a jira k'a fɔ wari de tɛ yen voilà ko bɛɛ n'a wagati de don parce que n'a gɛlɛyara an fana b'a bɛrɛ bɛn o ma sisan an bɛ min di 1000 an bɛ se k'o di sisan 4000 parce que ɲinan wari tɛ yen ne kɔni hakilina ye o ye olu bɛ fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen pour que jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an bɛɛ amina ko o de i y'a faamu ok la sanni bɛ ka kɛ an ka fini ka d'u ye yɛrɛ de nin waati la n'i y'a jateminɛ salon kɔni sanni kun b'a la ka tɛmɛ ɲinan kan mais ɲinan fana bon an jigi ma tigɛ fɔlɔ awɔ gɛlɛya foyi ma don an ka fini na salon an kun b'a feere cogo min ɲinan fana o kelen de don awɔ alhamdulilayi san yɛrɛ d'an ma k'an ka suguw bɛɛ ja ka tɛmɛ kɔrɔlenw bɛɛ kan san o san ala ka gɛlɛya in fana ban Mali la ala ka haminanko bɛɛ nɔgɔya an ka duwawu ye o de ye. Nin y'anw yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ de ye sanni na an nana o y'a da diya na komi ɲinan ye san laban ye an bɛ duwawu de kɛ ala ka san yɛrɛ d'an ma k'an bɛn a ɲɔgɔnna caman ma k'an si gɛrɛgɛrɛ ma balawu min bɛ jamana kɔnɔ ala ka kisa basi ma ala k'a ban pewu. La quoi 31 ko fɛti an b'o ko de la an nana finiw san ka na an ɲɛdafɛnw san quoi ka fɛti préparer 31 an b'a fɛti dɔrɔn k'an kɔnɔ fa dɔrɔn a banna ni yɔrɔ min ka di mɔgɔ ye i bɛ taa yen i bɛ t'i ɲɛnajɛ dɔrɔn n'a man di ye fɛnɛ i b'i fa i bɛ to so kura yɛrɛ ala k'a d'a ma ka san caman yira an na awɔ san caman an ka jɛ k'a fɛte awɔ. Bon an ka ɲinan san kɔni client ba tɛ yen mais comme sini y'a délai laban ye inchallah sini client dɔw bɛ bɔ sinon salon kɔni ta ka fisa ni ɲinan ta ye dɔw ka baara ka nɔgɔn komi dɔw ka baara ka gɛlɛn dɔw yɛrɛ bɔra yan sisan ko photo ko ka kale photo yira ale la bon an ko kale photo t'an bolo donc c'est en fonction de ça n'i y'a ye n'i ye kale da cogo n'a diyara i ye i b'i sigi i y'a ye dɔw ka ko ka gɛlɛn dɔw ka ko ka nɔgɔn. Tiɲɛ na ɲinan ta nin an yɛrɛ bɛ se k'a fɔ n ko salon fisayala dɔɔni ni ɲinan ye tile kelen na an n'a ɲɛ ma nin ye sugu tɛ yen n'a yɛrɛ ma a ko lajɛ de an dun bɛ baara kɛ yɛrɛ de mais ɲinan nin baara tɛ yen tiɲɛ la sugu tɛ yen. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kelen san 2021 jamana jɛraw an ka boîte de nuit fo ka taa se restaurant ma olu bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnnen don 31 ale ɲɛnɛmayali kama. Hali bi an bɛ to 31 ɲagariyaw kɔnɔna na an kɔni fɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa min ye chrétien ye i ye silamɛ ye i bɛ diinɛ wɛrɛ la o bɛɛ lajɛlen kɔni bi jɛ ni ka ɲagariya kɛ ɲɔgɔn fɛ 31 fo ka taa bila san janvier tile fɔlɔ la o kɔnɔna na min ye maa caman ye o kɔni bɛ wuli ni ka se sugu la ka taa finiw san u ka se ka pari fini kuraw la 31 na hali bi an bɛ to 31 okumu kɔnɔna na Sheikh Kulubali ni ye ale ka jaw ye. 31 kɔni ye ɲɛnajɛba ye min bɛ laɲɛnamaya anw fɛ yan san o san sifinnakaw olu kɔni fɛ yen o min bɛ tali kɛ san o san desanburu kalo tile laban o kɔni na o hukumu kɔnɔna na denmisɛnnin caman kɔni ye ɲɛfɔli ka ɲɛ u bɛ ka labɛn minnu sabati yanni nin dɔn kɔfɔlen kɔni cɛ. Effectivement 31 kɔni sera kuma bon ne kɔni particulièrement 31 ne ta fête i n'a fɔ ko fête ninnu quoi i n'a fɔ fête ninnu parce que silamɛya la n'an silamɛya jateminɛ fête saba dira an ma. Même les professeurs la sama yɔrɔ fɔ ko fête saba b'an bolo seliba seli fitini ani juma o de ye seli saba b'an bolo bon silamɛw bɛ se ka 31 fêter mais u b'a fêter ni manière quoi c'est à dire il faut que silamɛw man ka 31 fêter k'a kɛ i n'a fɔ seli min dira an ma an mun ye silamɛw ne bɛ kuma an mun ye silamɛw quoi donc
amma ka 31 ta ka ke na fu sheli min dira amma am se ka fêter parce que am se ka sonja parce que sans le bana sans bina damine am se ka c'est content mais quand vous on ne faut pas qu'anga black ka ko une fête ka fu na fu sheli min dira amma voilà ne ka kuma boro law sinon je suis pas content même pas fêter mais non ni ne va fêter parce que sans le terminer sans quoi bina damine donc on va à la barada voilà on va fêter une pochon là quoi bon la ben 31 na oire ka bo ka fetu ke ñenejɛ ballon ani komi an tergɛw bɛ yan an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kow kɛ quoi komi bɛɛ b'a kalama cogoya min na 31 kan ka fêter cogoya min na quoi awɔ o diyagoya finiw bɛ san cotisation bɛ kɛ ka sɛw san fɛn wɛrɛw bɛ ta jeunes ma i n'a fɔ jeunes b'a kɛ cogoya min na ka 31 jabɔ quoi bon 31 i n'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ yen a juguman bɛ yen a ɲɛnɛman bɛ yen bon ne kɔni bɛ dugawu kɛ ala ka ɲina 31 ɲuman kɛ les idées wa mangana boala an 31 kɛ wala ka san wɛrɛ yira na bon ɲina 31 na an ye finiw san an ye cotisation kɛ ka chef fɛnɛ san an bɛ appartement ta dɔrɔn ka fête kɛ ma bon a bɛ coïncider n'an terikɛ dɔw fɛnɛ ka anniversaire donc an b'o fêter direct la bon ne kɔni ne bɛ min fɔ jeunes ye bɛɛ ka bɔ ka fêter à sa manière bɛɛ n'a ka fête kɛcogo de don quoi donc bɛɛ ka bɔ k'a ka 31 fêter hakilijigi bolo ma nin denmisɛnnin ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni sigilen bɛ ka nin dɔnba in kɔni kɔnɔ wa k'a laɲɛnamaya hali n'a sɔrɔ gɛlɛya kɔni bɛ jamana kɔnɔna na. nin waati na an bɛ an kunda marabolo kunnafoniw kan ni Kanja Tarawele ale ka faralenw ye ɲɔgɔn kan. Ayo bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. Nara marala an ka fintigilaka dɔw binkali wale kɔni tɛra ka olu sɛgɛrɛ min ni a kɛra tarata don desanburu kalo tile 29 san 2021 ni a kɛra ni dugu jukɔrɔmugu ci fɔ ka taa se marifa jugu ci o ma min kɛra sababu ye ni maa 4 bɔɲɔnko olu nin tora wa maa caman de kɔni sɛbɛ kɔrɔ joginna. N'an bɔra Nara an bɛ an kunda Mopti mara la Furancɔrɔ fanga ɲɛma Asimi Goyita ale kɔni bɛ ka hali bi jamanadenw ka don olu jigi kɔrɔ ni a kɔni filɛ ka dɛmɛ kɛ Mopti mara la kɛrɛnkɛrɛnna min bɛ tali kɛ furajiw kan ani tugun a sera ka dɛmɛ kɛ min bɛ tali kɛ balo kan ka ɲɛsin Mopti dugudenw ma u bɛ tali kɛ malo ɲɔ sukaro tulu o boɲanko kan maa minnu kɔni ye dɛmɛ sɔrɔ o bɛ taa i jɔ du 300 o boɲanko kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya la Mopti sɛrikili la tɛnɛnku sɛrikili fo ka taa se Yiwaru sɛrikili ma min bɛ a yira ka fɔ ni sɛrikili kelen na bɛɛ du 100 kunnafoni kuncɛ an bɛ taa Kidalikaw fɛ minisiri min sigilen bɛ baloko dɛsɛ o kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔ ale kɔni sera Kidali ni a kunbɛnna Kidali dugu ɲɛma a politikimaw ladalamaw fo ka taa se dinɛ ɲɛmaw ma a ka baara fɔlɔ o de kɔni kɛra ni ka foraji jɔlen o kolomukali k'o kɛ Indeni dugu kan ni o ni Kidali cɛ o bɛ taa i jɔ kilomɛtiri 25 o boɲanko kan foraji ale kɔni jɔra kɛrɛnkɛrɛnya la u ka kalansoba la min jɔlen bɛ kabi san 1947 o waatiw wa nin kɔni ye a foraji 100 o de senni ye Furancɔrɔ fanga ɲɛma Asimi Goyita fɛ ni k'a kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin jamanadenw ma Kidali dugudenw fo ka taa se kalandenw ma u kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ foraji a dayɛlɛli la ni u ye foli kɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin Furancɔrɔ fanga ma ka sanga ni a ka nin waleya ye o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. Marabolo kunnafoniw tɛmɛnen kɔ an bɛ an kunda kɔkan kunnafoniw kan ni Fatumata Jalo ale ka faralenw ye ɲɔgɔn kan. Guinée minisiri ɲɛma Mohamed Biavogi ale y'a ka baarasɛbɛn yira u ka jamana ɲɛma la Colonel Mamadou Doumbia o min y'a yira k'a fɔ k'ale dalen don a ka gouvernement ɲɛma la nka nin baarasɛbɛn ma kunbɛcogo ɲuman na Guinée politiki ɲɛmaw fɛ bawo a yirala k'a fɔ ko cɛmancɛrɔ fanga jatew t'a kɔnɔna na Burkinakaw fɛ yen nɔ u ka jamana ɲɛma Roch Marc Christian Kabore ale kɛlen don ka tile 2 tasi bila kɛ k'a ɲɛsi maa 41 minnu bɔnɛn'u nin na k'a sababuya kɛ binganiwale ye u ka dugu kɔnɔna na alamisa don desanburu kalo tile 23 feerekɛla dɔw minnu ni fintigilaka dɔw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n'u tun bɛ ka t'u ka minɛnw ta Titaw mara la olu binna Bamanciw ka jan dɔ kɔnɔ Wagadugukaw y'u ka dusuma kasara yira nin wale in na Kɔngɔkaw fɛ yen nɔ RDC binganiwale min kɛra Noël don Beni dugu kɔnɔna na dɔ farala o maa sataw kan kari don desanburu kalo tile 26 la a yirala k'a fɔ ko maa 8 ko de sara wa ko maa 20 k'olu de joginna Kongo gouvernement ka ciden fo ka taa se Nord Kivu fintigilakaw ka gouverneur ma olu ye ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye Kinshasa ni binganiwale in kan Somali jamana ɲɛma Mohamed Abdoulaye
n'a bɛ fɔ a ma ko farmajo ale ka laseli dɔ senfɛ karidon su décembre kalo tile 26 k'a bila tɛnɛndon décembre kalo tile 27 a y'a yira k'a fɔ k'a ye a ka minisiri ɲɛma Mohamed Hussein Roble k'o bɔ a nɔ la k'a sababuya kɛ somi kelen no k'a fɔ k'a ye yuruguyurugu dɔw kɛ ni cɛ fila ninnu olu bɛ ɲɔgɔn na min ye u ka jamana kalafili o taabolow la o min kan ka kɛ sababu ye jamana ɲɛma kura k'o sigi Sud-Africaw fɛ yen nɔ Monsieur Desmond Tutu ale ka saya kɔfɛ maaw bɛ ka tasibilaw kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ u ka jamana ɲɛma Cyril Ramaphosa ale y'a yira k'a fɔ karidon décembre kalo tile 26 la ko jamana bɛna tasibila kɛ k'a ɲɛsin nin cɛ in ma wa k'u ka drapeau bɛɛ bɛna digi u ka dugu fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ani Sud-Afrique ambassade la jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se Desmond Tutu ale ka jɛnaja ma o min kan ka kɛ janvier kalo tile fɔlɔ san 2022 la Desmond Tutu fatura karidon Cap dugu kɔnɔna na wa a si tun bɛ t'i jɔ san 90 de la. hali bi an bɛ to kunnafoni kɔnɔ i n'a fɔ n da sera ma cogoya min na bakuruba filanan na min ye décembre kalo tile 31 ye a bɛ ɲagariya kosɛbɛ min ɲagariya kɔnɔna na maa caman kɔni bɛ taa sugu la min ye sɛw ni kamiw ye ka olu san ni ka o kɛ dumuni ye k'u ka ɲagariyaw kɛ ni a ye an bɛ donni min na i n'a fɔ bi sɛ ani kami a sɔngɔ kɔni yɛlɛn bɛ kosɛbɛ an ka suguw kɔnɔ nin ye Umu Jakite ale ka jateminɛ ye. Taman ɲɛnajɛw ye min ni a dama ka kan bɛɛ lajɛlen o la wa bɛɛ bɛ se ka a yakubaya wa ni sanyɛlɛma seli ɲɛkɔrɔla in kɔnɔna na du caman kɔni bɛ dumuni ka o labɛn mun kɔnɔna na sɛ o de bɛ dilan fo ka taa se kami o ma ani kamamafɛn caman wɛrɛ wa o kamamafɛn ninnu feereli o kɔni kɛlen don sanga wuli o ye ni seli ɲɛkɔrɔla daba ninnu na ni o ye sanyɛlɛma ye 31 ka sanga ni nin waati ye 9h bakɔ jikɔrɔ ni sugu o kɔnɔ maa caman kɔni ye kɛnɛ o sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnlenya la sɛ feerelaw minnu bɛ sɛw feere wa ka fara sɛ sanbaw caman kɔni kan sɛ feerela caman kɔni ye a yira k'a fɔ ko sɛ sɔngɔ ko o yɛlɛlen don nin waati nin sɛ balo gɛlɛyalen donc o y'a sɛ gɛlɛya ni tranjɛ la feere bi feere la sɛ gɛlɛyala ɲinɛ dɛ bon sɛ kalite bɛɛ bɛ anw bolo yan i ko poulet sɛ i ko poulet polisi i ko farafin sɛ fami disons a bɛɛ bɛ sɔrɔ anw yɛrɛ bolo yan bon farafin sɛ bila ka gɛlɛn kosɛbɛ nka tubabu sɛ yɛrɛ bɛ ɲini ka bila farafin sɛ pilasi de la sisan tubabu sɛ de ye sugu ka ca sisan mɔgɔw b'o san k'o de ka ca o fana gɛlɛyara sisan mɔgɔw yɛrɛ tun b'o den ye sugu la yan 500 an yɛrɛ bɛ bɔ an bolo 500 fɔ dɔ ka fara 100 yɔrɔ kɔnɔ a bɛ caya an bolo yan sisan o sɛ 500 b'a la 600 yɛrɛ b'a la faramisi 500 fana b'o la 600 b'o la an ka sɛ kɔni gɛlɛlenba kɔni o 800 yɔrɔ mana bɔ cogo a bɛ se ka 800 sɛ sugu ko kɛmɛ k'an yɛrɛ kan kɔnɔ k'a da mun kan sɛ sɔngɔ yɛlɛlen wa sɛ dumuni fana yɛlɛlen sɛbɛ k'an kan kɔnɔ parce que sɛ an kan ka min sɔrɔ 400 bi furutigi ta m'o jɔ ko 550 furutigi ta m'o jɔ ko 550 ma a kɔnɔgan b'an laɲinɛ an bɛ tubabu sɛ turu an bɛ farafin sɛ turu donc farafin sɛ in kɔni alhamdulilayi o dɔɔni bi sɔrɔ wa ale o ɲinɛnama a ka gɛlɛn dɔɔni ka tɛmɛ san tɔw kan parce que ka da mun kan kɛlɛ min b'an dala sisan n'o ye kɔrɔbɛ kɛlɛ ye donc a tɛmɛ ka gɛlɛya don an ka baaraw kɔnɔna na musolamɔgɔ minnu b'an ka sɛ ma a caman b'a la ka déplacer ka bɔ ko n'i y'olu bɛ taa sɛ san i bɛ taa kɔ de sɔrɔ dugu la ko mɔgɔ tɛ dugu la e bɛ taa sɛ san dugu la yanni u bɛ sɛ mara u sigi bɛ k'u hakili sigi ka sɛ mara bon kɛlɛ bɛ dugu la hakili tɛ se ka sigi ka sɛ mara o gɛlɛya de b'anw kan sɛ min sugu ka di sɛ bɛ sugu parce que dɔw bɛ farafin sɛ fɛ dɔw bɛ tubabu sɛ fɛ nka tubabu sɛ n'i ye mɔgɔw don n'a la farafin sɛ gɛlɛya de don ni farafin sɛ ka nɔgɔ maa caman tɛ tubabu sɛ fɛ. sɛsannaw kɔni bɛ ka sɛ feereli sɔngɔ yɛlɛli ka kule ni o ye kosɛbɛ. Sɛ da yɛlɛ
Ami saniga no numero bega je samwana. Ya me keze musugula. Ami ye kidani kaba dawar nam musugula. Kuma na da wani jawar ga sugi. Shema no wa sugu man no. An re na fe dilodi. An na fe man no. An sugu ku man no wa shefa man no. Ni ya shedi ku shefa no wa ga su ta no wani. Shema no wa sheba no man no. Ara mi na no ga bo chu wala. Bwana ba beza ne fra be je sta bolo ni ku che so ni. Ma sima no ga so ga da bolo ko ni taro. Gela ni. Ah, ko ne digere ngone de kundu angane paso amune finga ni ne gerara. Atina to no sora lawo. Nona gela ngone na ni de kundu yanga. Pasi chetu bita cheta gerara. Ubuna baro sa gerara. Be place ne be place ni place sora gerara. Donc on se ka so no wala. Wala ko ni do bi fara fen wala. Ni shi gerara. Ateka sora de do wa min do amon tato. Haklina jigina sayalama seli ni o ye 31 o kɔni be laɲɛnamaya Mali faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun be tali kɛ sɛfeere yɔrɔw fɔ ka taa se kamama fɛn caaman kɔni ma wa o sɔngɔ o be gwɛlɛya kosɛbɛ o n'a ta bɛɛ dutigi caaman kɔni be sanni kɛ ka sanga ni o ye. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ min ye nɛgɛsobolilaw ka jɔnjɔnba tako naani na o kɔni baaraw kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛma hɔrɔnya gutɔrɔnba sanfɛ min ye jɔnjɔn in ta o de ye Yaya Jalo ye ale ye nɛgɛsobolila ye a kɛnɛ kan min ye nɛgɛsobolilaw ka fédération ɲɛmaa ye o tun bɛ yen nɔ Sidi Bagayoko fo ka taa se a den kɛnɛ denfaya tun bɛ Jɔnkuna Tarawele bolo an ka kunnafoni na min tun bɛ a kɛnɛ kan o de ye Amadu Bagayoko an ka jɛ an ka le ka sɔrɔtaw lamɛn. Mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛsobolila 76 o de tun bɛ kɛnɛ kan tɔn 16 jamana 2 o kun bolilen don ka na kɛnɛ kan Senegal ani Burkina o la o kun bɛ ka bolili kɛ furancɛ min kɔnɔ o ye kilo 100 ani kilo 45 de point chaud fɔlɔ o taara fɛn min ye Sumayila Togola fɛ point chaud filanan Yaya Jalo point chaud sabanan Isaka Kulubali an bɛ se k'a fɔ ko course in kɛra course jijalen nɛgɛsobolilaw ni ɲɔgɔn cɛ nka a bɛ taa kuncɛ wagati min na i b'a ye k'a fɔ Yaya Jalo ale bɛna ɲɛmaaya sɔrɔ Sidiki Jara ale bɛ da o kan ani Isaka Kulubali. An ka mɔgɔw y'u imposer et à travers le vainqueur à la personne de Yaya Diallo. Vraiment, c'est la meilleure malien ta à cela la vainqueur. Donc, on va mettre ça fort qu'on a nous soit Diallo nobi. On a négocié bola ou beaucoup sévèrement meilleur gagnant et nous allons fermer notre saison 2021 avec cette activité. Dans la saison 2022, on a barakura boloda planification qui est déjà Inch'Allah pour que on a bolu chamange 2022 kono. Bon, je peux déjà annoncer que janvier, nous 20 janvier, nous avons sur fêtier. Un club Bambe Bamagua, nous club Nyarela, nous avons Bolibé. Le 20 janvier, ni Alagadje. Donc saison on a nous pratiquement fédération a soutien Mouyoro. On me fera pour que Bara avait déjà trois amna. Dans la zone, il y a un manaka ka banga la ni ba moué. Malika c'est la compétition fla organisée ici là. Avec point chamandi ama. Donc déjà tour du Mali. Pour le moment, que mois de mai prochain. Nous avons bolé, nous avons mis en relève, nous avons bolé, nous avons bolé, nous avons mis en temps avec mon temps respecté avec mon blog. Voilà, al tour avec été. Maintenant, ma coach, on a bien mangé là. Ouais, coach a déjà l'impression parce que ni mon n'allait le faire fleur. Bon, quand faut que j'en aurai fait un grand prix, fana kaya kagale. Un mot bikonon don, moi demande à Kanako grand prix fana kaya bois kagale. An filɛbaw nin de bɛ dansigi an ka kunnafoni na an bɛ aw fo a ka filɛko ɲuman na sɔni aw bɛna kunnafoniw sɔrɔ nanzarakan fana na a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.